Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour réussir gratuitement, on va tuguni kaw fo tuguni kaw be kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakunya kili. Vraiment, on va be fo dante foli mina. On be banga yafa nyini befe. Inshallah. Aya do ka fo ko an be wakati mina ma chama ka hamiye femi o de nafolo ko ye wari ko. Ale sungalo min be nanate amusaka de be ma chama kan. Amma ta dabo ala min kama o ala bena an kasara an ga wali yaura orado an ga hakili jigira la ni ala tɔgɔ ni ka teli kojugu parce que a bɛ baara san kɔnɔ siɲɛ kelen ne n'i y'a baara san kɔnɔ siɲɛ kelen kana siga i mako bɛ fɛn o fɛn na ni san wɛrɛ tɛ ɲina bɛɛ kɔnɔ na i mako bi fɛn o fɛn na a b'i sɔrɔ i ka du kɔnɔ n y'a ɲini ala fɛ n bɛna d'aw ma bi bɛɛ k'a ta ka hɛrɛ ɲini yani sunkalo cɛ fo ka taa bila yani san wɛrɛ sunkalo ma i ti dɛsɛ i ti jɔrɔ foyi ra i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne b'o de fɔ kalandenw ye n ko a y'a jija ko kelen de ka gɛlɛ limaniya ani ka se ka baara kɛ bon maintenant ayiwa alhamdulillah f'a ka limaniya de ta parce que kalanden caman bɛ yen o limaniya yɛrɛ tɛ ala tɔgɔ la bele k'a sababuya kɛ o ye ala tɔgɔ caman de baara o ma nafa sɔrɔ n'est-ce pas a caman bɛɛ bi yan a bɛɛ bɛ se k'o sariya kɛ o i bɛ nin tati ɲɛ i bɛ taa bila ka taa nin tati ɲɛ i b'a bila i bɛ taa nin tati ɲɛ i b'o bila i bɛ boli ka taa nin tati ɲɛ i b'o bila i bɛ t'o la i bɛ n'i yɛrɛ sigi kak i kɛra i yɛrɛ ma jugu ye a ye limaniya ni ala tɔgɔ kelen ye a y'o baara a k'a lajɛ fɛn min mana bɔ a la mɛ e bɛ nin na bi sini e bɛ nin na sinikɛnɛ i bɛ nin kan sinikɛnɛ kɔfɛ i bɛ ka ala tɔgɔ jɛnɛya ka taa dɔrɔn e yɛrɛ ɲɛna i bɛna ɲɛ i ka ko nin bɛ se ka ɲɛ e kun ko ye joli ye dɔrɔn k'e bɛ taa ala tɔgɔ bɔ k'o ɲagami ɲɔgɔn na ka taa ala tɔgɔ tan duuru resɛti mugan kalo kelen kɔnɔ e ɲɛna ko kulonkɛ ko lo wa dɔnni don n'i t'a dɔn i b'i je n'i t'a dɔn t'a baara ɲini k'a kɛ n'o tɛ dɔnnikɛla yɛrɛ mako tɛ baara foyi la a bɛ kɛ komi parese a sigilen b'a ka lu kɔnɔ a ti foyi kɛ a ta a ti maa ci a ti taa a ti maa ci ni min y'a ci a ti taa n'i faratira n'i k'i b'a karaba ale yɛrɛ bɛ ban k'i ci o de ye dɔnnikɛla ye mɛ i sigilen b'a bugɔ a ti ɲɛna nansɔngɔ yɛrɛ ti sɔrɔ la e yɛrɛ ka kan k'a lɔn k'e ko nin ɲɛdɔn ka ɲɛ n'i b'a ɲɛdɔn est ce que e bɛ sɛgɛn yan merde dɔnni tɛ foyi ye ko mɔgɔ bɛ se ka kaɲa n'a kɛbaga ye i bɛ fɛn dɔn ka ban i b'a dɔn de tu es devenu comme un DG tu as si tu fais rien tu as tout ce que tu as envie tu as tout ce que tu veux et puis me kelen fɔ a ye dɔnni ni silamɛya yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ka sira la dɛ siru ni silamɛya yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ka sira la i m'a ye an faw tun b'a fɔ u b'an don madarasa la wagati min na u b'a fɔ an ɲɛna k'an k'an kɔlɔsi dɛ ko siru filɛ nin ye k'an m'a don madarasa la k'an ka taa siru kɛ dɛ ni i kalan kɛ ka bɔ k'i bɛ siru kɛ dɔrɔn ko olu m'i don ka ban parce que siru ye fɛn dɔ de ye ko nɔgɔni camanba de b'a kɔnɔ e m'o kalan k'o lɔn e bɛ wuli k'e b'o kɛ a nasira ɲumanninw fana bɛ yen minnu nɔgɔnin tɛ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw a saniyani don a ka kɛnɛ aw b'a ye k'o de ka gɛlɛn ko yanni tile 14 baara ko ne tɛ se o la n ko wahab hindi lo el wahab 14 là ça fait le point mystique de nom de tous puissants el wahab vous comprenez ça a yɛrɛ de kana siru ta k'a b'a baara ten n'a m'a ɲɛɲini k'a dɔn mana arada o b'a ta k'a di ɲɔgɔn ma dɔrɔn kuma banna min y'a di ma ale yɛrɛ ma deli k'a baara a tigɛ ni baara a b'a di ele ma ele fana min y'a minɛ ele tigɛ ni ara fana b'a minɛ na parce que e bɛ sin k'a tigi filɛ dɔrɔn ko ayi k'e bɛ nin dɔn k'e bɛ e yɛrɛ bɛ ten yan donc e b'a minɛ na i tigɛ ni ara ale fana b'a di ma ale yɛrɛ tigɛ ni recette na a fila bɛɛ bɔnɛna o depuis yɔrɔ la baara tiɲɛna o kama ne ko a ka limaniya ni limaniya tɛ foyi tɛ yen n'o tɛ tubabukɛ y'a ka avion dilan k'a bila mɛ n ko mɔgɔ dɔw la u bɛna nin di ka limaniya ko fɛn min dilannen n'o ye ten k'a ka ɲi foyi t'a n bɛ pan n'a ye n bɛ sɔgɔ ka jigin foyi tɛ n sɔrɔ n'i ma limaniya i b'o kɛ yan fɛn min dilanna mɔgɔ ma deli k'a don a kɔnɔ k'e k'a essayer n'a dun wulila n'i ye sanfɛ n'a ɲagamina bɛɛ dɔrɔn e bɛ sa de ko limaniya don
ngo doni de yake ora ay sabala ay limaniya naw limaniya naka ko bebe noya abe lafiya kosbe ni wahabni suratul waqiyat lo ani fataw de be barake ni minnu b'a fɛ ka baara b'a baara tile 14 nin tɛ taa ban fiyewu e yɛrɛ b'a ye ko min bɛ daminɛ ni tile 14 nin fana dafara kana sigi ka filɛ fo ka taa se san wɛrɛ o wagati nin ma i ti jɔrɔ yaladar nin kɛ fɛn min kama i ti jɔrɔ o fɛn na fo ka taa se i saya ma on vous donne ça quoi ani nin dile minnu dɛsɛlen don k'a ta k'u yɛrɛ dɛmɛ sunkalo le bɛ nana musaka bɛ minnu ka wari t'i fɛ sanu t'i fɛ foyi t'i fɛ hali i ka ɲɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka ban peut-être malo yɛrɛ tɛ kaba mugu dɔrɔn de tora ye i jɔrɔ no min yɛrɛ bɛ nana min b'i kan i bɛ jɔrɔ o le la tɔw b'a dɔn ko sunkalo la an b'a kunbɛra k'an b'a musakaw de ɲini na ele tɛ jɔrɔ o la dɛ e bɛ jɔrɔ la yɛrɛ le sini ka dumuni bɛ bɔ min balimacɛ n'i ta i k'a kɛ vocal